est en guerre contre tous ceux qui veulent le soumettre. Kaka horeya na dambe kele de la abo de la. O kele ina sodasu be kele ani marfawi. Mais naya jate kele ba fama ko guerre informationnelle, la guerre de la communication. Hali jamana baw na onye bala sisa. Bebe do ka radio datu, ka do ka télévision datu. Parce que ta fait information min manduga jamana ma uka jamana jew yere kesse kamé. Donc là campagne min be ka ke Mali la, ka Mali soldasu togotien, ka Mali gouvernement bourdia. Mali journaliste de kanga wuli ki jo uka jamana défense. De là ka fofana ko journaliste chaman be Mali la, be journaliste la en réalité o makala. La étude la ma bara soro ngania bula ka barake donc tara i débrouiller ka ke journaliste donc makala donc ko chamambe bi se ka minke avec ke fili la do rebe ngania o ngania mani kuma na be fe o fensebe aka college aka mo tonyo ka burja ka lamalo na prévu tabolo na be fensebe fana aya miri na ba fo na ba sibe aya miri o alu ko mo minka muso babulu dem babulu balmo babulu to minte tien aka no fo sabaka famille be touché ka dignité la ye exemple dama duma ko ne refleni dans les années 90 do 7 doke a journaux bembolo ne bu be classé do ye radio kuma na radio do la ko ne re kanga faga ko kuma re kanga dinama ba fu ko kafar we abike to yi bamarkana ko surante nyebre mi kanga faga kuma re manga dama malla ko na nyogo na chama to ko ne ga plainte buka ko atefo diena tant que hakili kanyi ka plainte ke journaliste ka foni ko do kera ne yɛrɛ ma sigi min ye et ka tɔgɔ tiɲɛni dɔrɔn la ne tɛ journaliste ne tɛ n'a juge fait jamais ye tamasiyɛn d'u ma u ka ne to ministère en 2015 donc n b'a fɛ ka ne ladon fanga ye contrôle général bila ka taa ne ka service la fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jagoya u k'a sɔrɔ ko ne ye suɲɛli kɛ rapport ye hali a mɛ ban rapport provisoire à étape avec beau journaux de spécialisé dongo do abe fendo fo journaux bembolo ala barkala ben na ke galoy journaliste ni ale nyoy san dama ko fe ay mi abe min ke nina jonde ba jukor jonde ba blani ayo be fonye ngama ko do ne ga avocat ko plainte ka kan contact ka ko hali ko sayna kaneto primiciala do bora video la ka fuko premisi zondi yani akata premisi aka kuma akanga minede ne ga avocat ko ma konga plainte kaka interube boko sekake ne ko ntake ni mo goy galon da ika ale be kilti ye ni aleki doko ko ne kuma fika mo do faga ay semaine dama ko o barala o kuma la fo mo dimina fo ne reso mo ko vraiment ni anga plainte kaka bonne te plainte kaka ni galondo avec la carton yo exemple dumaka ukaira fen wo fe na a prévision jon tugulu kana sebe aflana uka jos ki jo yoro la ambe kele la bi uki jo malien de nyuma yoro la ka kele ke mali ka se ka horeya na dambe ka sigama o du ka bara folo kana mogo tuko menu e fen yi mi mai jamana ma uka sebe bonya kono kana doya makala yo conseil duma ka fu vraiment kombufu uluka major de promotion ne kelenta ko ka be ke charger l'émission primature la ka wele bla kata institution B ani gouvernement institution B ani entreprise ba B nous BC promotion mi kadine a shikana ta chômage la uku beta kuduka cabinet la kasi ka barake parce que o Mali école de journalisme follow mancha
an kan ka jija c'est un défi pour notre pays an k'u ta k'u bila baara la pour que olu ka an bɛ guerre min na guerre de communication no u ka se k'u ka les premières armes u ka se ka k'a la i ye kuma minnu fɔ de ye hakili to balasali la